L'Amérique trésor kotigi ni Chine premier ministre dankan ye ɲɔgɔn ɲɛkɛ bi araba la Suisse kɛra ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye u ka jamanakuntigi fila ka bɛnkan kɔfɛ novembre kalo tɛmɛnen na ka hakili jagabɔ kɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔnya siraw la. Joe Biden ni Hollande premier ministre kumana tarata don na l'Amérique ka laɲini na Hollande jamana fɛ l'Amérique ka dansigi siraw labuli la puce dilanni fɛrɛw feereliw la Chine fɛ yasa ka u bali ka taa ɲɛ sɔrɔ kɛlɛkɛminɛw dilanni na. Californie marakɛlaw ye dolari nafolokun bata ɲɔgɔnna labila mɔgɔ ye min mana se ka kofɔli kɛ mɔgɔ 6 fagalibagaw kan minnu fagara ntɛnɛndon na so dɔ kɔnɔna na. Tarata don na Joe Biden ni Kamala Harris ye Golden State Warriors l'Amérique sanfɛ celu san 2022 ŋanaw bisimila u ye u ka haminaw yira ka kɛɲɛ ni jikasara min ye. Joe Biden ye layidudi kɛ k'a bɛ taga bɔ a yɔrɔ la alamisa nata la. Kungo bɛ kan ka Floride lamantɛnw faga ni barikaba ye. Floride lamantɛn 1000 ɲɔgɔnna fatura 7,000 jateminɛni na.